Foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ka fɔ y'akaw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan bi alamisadonya in na juin kalo tile 8 san 2023 la an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali furancɛ fanga ɲɛma Asimi Goita ale ye san 2 sɔrɔ Mali jamana kuntigiya la. Ayiwa malidenw hakilinaw ye mun ye a ka san 2 in tɛmɛni baaraw kan. Ayiwa an bɛna olu laseliw k'aw ye jɛmukan kɔnɔna na. A mana ban an bɛna kuma fɛnɛ ale colonel Asimi Goita ni ale Mali furancɛ fanga ye a ye bɔlɔlɔ kalan yɔrɔ kura ni a bɛ wele nanzarakan na ko centre d'excellence sur la robotique o dilanni kati kɔkɔ a y'o biriki fɔlɔw da kunungo araba la kati sirakɔrɔ an ka hakɛto baw ye a y'o biriki fɔlɔw da kunungo araba la. Awa an mana ban o la an bɛna kuma fɛn min ye référendum fɛnɛ taabolo ye Mali jamana kɔnɔna na mɔgɔ dɔw y'u ka hakilinaw di an ka laselikɛlaw ma ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan duniya ɲɛfɛ ani Mali jamana kɔnɔna la ka tɛntɛn aw ye sisan an ka jɛmukan in kɔnɔna la an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ. Kokura kasegi kokura ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ aw ye a bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Keyatu Tarawele kumakan na nin waati in na. Awa sisan an bɛna an da don an ka jɛmukan na k'a daminɛ juin kalo tile 7 la san 2021 ka na se juin kalo tile 7 san 2023 ma. Mali furancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita ale kɛra Mali jamanakuntigi ye o don kɔnɔna na. Ayiwa o sababu la Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla min bɛ Bamakɔ ale ye ɲininkali tɛnkunnen kɛ maliden dɔw la u ka hakilinaw ta fɛn min ye colonel Asimi Goita ka fanga san 2 nin kɔnɔna la hakilinaw ye fɛn minnu ye o la an ka jɛ an ka kumakanw lamɛn. Ne tɔgɔ Nafisa Sise n bɛ bɔ Bamakɔ. An ye jateminɛ min kɛ an ɲɛ b'a la lakanaminɛnw caman sanna mais halisa yɔrɔ caman bɛ minnu ma se ka lakana. N'a jateminɛ kɔrɔnfɛla ninnu salon samiya wagati sɛnɛkɛlaw ma angɛrɛ sɔrɔ a kɛra sababu ye ka baloko gɛlɛya kosɛbɛ. Min ye an ka terrain kura fana wulila o ɲɛna o ye fɛnba de min ye kalanko sira ye o yɔrɔ kɔni ça ne va pas. Bachelier minnu ye baki sɔrɔ depuis 2021 a caman bɛ yen u ma kalan daminɛ fɔlɔ an dun bɛ 2023 la. Ne tɔgɔ ye Mahamani Mariko politiki jɛtɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Courage faso ɲɛta ne y'o ɲɛmɔgɔ ye. Colonel Asimi ka san 2 ye bandaw kɔfɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen min bɛ mɔgɔ nisɔndiya kosɛbɛ o ye lakana sira ye kosɛbɛ mais gɛlɛya min bɛ yen n'i b'o ye kalataba min kan ka kɛ ka se ka constitution kɛ i b'a ye k'a fɔ maaw ma fara ɲɔgɔn kan o ko in na o ye gɛlɛya dɔ ye. Donc o tun kan ka kɛ k'o bila ba la pour que kalata in bɛ se ka kɛ a bɛ fɔ min ma bɛnkanba kɔnɔla la. Ne yɛrɛ tɔgɔ Amadu Sise mais ni animateur ye Mopti radio la. Vraiment dɔ kɛra dɔ tora. Degun man ka nin ye tile kelen degun wuli tɛ sunɔgɔtan ye dalita ye foyi tɛ ka sɔrɔ o de kɛn bɛ ka jamanadenw yɛrɛ paniquer. Seydou Cissé ne ye professeur de philosophie politique et morale INSUP la. Gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ min bɛ Mali kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn o ye basigibaliya ye ko jubaju y'ale de o ni jamana kɔnɔ ni basigibaliya bɛ jamana kɔnɔ foyi tɛ sira sɔrɔ maliyɛnw ko k'an ka sariya sun fana falen filanan fana ye mun ye même découpage administratif ni a bɛ san 10 ni ko bɔ a kuma bɛ sen na transition in de la décision taara bon n'a kɛla olu ye ko de vraiment transition bɛ ka ŋɔni dɔ bɔ Mali sen na. Ne tɔgɔ ye Fatumata Kebe ka bɔ Tenugu maro la Tenugu kafo maliyɛn ta a ɲɛɲini k'a faamu ko gɛlɛya bɛ ne bolo sarasiw nana gɛlɛya sɔrɔ yen Asimi ninnu nana ka na gɛlɛya sɔrɔ yen gɛlɛya in c'est partout a bɛ yɔrɔ bɛɛ la fo maliyɛn ko yɔrɔnin fana faamu quoi bon ne yɛrɛ kɔni bolo vraiment Asimi ka fanga diyara n ye. Ne tɔgɔ ye Sɛk Umar Jara ye n sigilen bɛ Buguni san 2 in kɔnɔna na an bɛ se ka min fɔ fɛn min ye yuruguyurugu ni o kɔni camanba bɔr'o la lakana fana ta sira fɛ an bɛ se ka fɔ ko alhamdulilayi ka ɲɛsin fɛn min ye an ka kalata min ni o bɛna labɛn ni n'i y'o bɛɛ ta k'a lajɛ i bɛ se ka fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la Asimi a ye baara kɛ a ye foraji jɔli min kɛ dugu caman na jamana in kɔnɔ a ka ja mɔgɔw bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na o fana ye belebeleba ye Asimi ka baara kɔnɔna na jɔngo la an bɛ se ka fɔ k'a ka san 2 k'a ɲɛna kosɛbɛ. Ne tɔgɔ Ibrahima Kone ne ye maliden sigiyɔrɔ bɛnnen don
mɔgɔ ma mɔgɔ bɛ kuma Mali dan tɛ Bamakɔ ye c'est vrai mɔgɔ ka dɔgɔ fana i n'a fɔ na ɲɔgɔn minnu bɛ taa kɔnɔnaw la ka taa même zone rouge la ka taa bɔ i limanaw la ou bien ka t'i ka affaire la i bɛ taa lafiya la i bɛ segin lafiya la bon tiɲɛ yɛrɛ la o kɛra 2 ans in kɔnɔ vraiment le bilan est positif. Ayiwa nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan ayiwa ka kɛ ni référendum ana kalataw labɛnnu ye a yirala k'a fɔ ko Sikaso gouverneur ale ye carte biométrique olu di Sikaso nagakɔrɔ fangatigiw ma Hawa Bamba n'ale bɛ wa Bambara ka laselilikɛla ka bɔ Sikaso ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka kumakanw lamɛn. Kalata sɛbɛnw dili Sikaso mara kɔnɔna la o worobilanjila baaraw kɛra bi alamisa juin kalo tile 8 san 2023 Sikaso gouvernora ɲɔgɔn ye soba kɔnɔ min ɲɛmaya kun bɛ Sikaso mara ɲɛmɔgɔ bolo n'o ye Marie Claire Damele kɛnɛ in kan yirala k'a fɔ ko kalata sɛbɛn minnu sera ka Sikaso lasɔrɔ o ye kalata sɛbɛn 40,000 maa dɔ sugantira ni k'olu ta di u ma kɛnɛ kɔnɔna la olu m'o ka nisɔndiya dogo o dɔ ye Aïchatou Kulibali nisɔndiya min bɛ ne la o ye ne ka carte sɔrɔlen don nataw la ne bɛ se ka voyager n'a ye n bɛna taa kala ta n'a ye ka taa sɔrɔ dɔw fana m'u ta sɔrɔ fɔlɔ o dɔ ye Jakariya Jara ye a y'a yira k'a fɔ ko a b'a welekan bila famaw la walasa a bɛ se k'a tɛgɛ da a ka kalata sɛbɛn kan cogo min na ne ka madame kɔni y'a ta sɔrɔ ne ma n ta sɔrɔ fɔlɔ donc o ka information d'an ma an tɔw b'an ta sɔrɔ cogo min na o ka sɔrɔ cogo ɲɛfɔ an ɲɛna comme ko référendum bɛna kɛ ko carte fɛn fɛn bɛ e bolo dɔrɔn ko bɛ se ka référendum voté kɛ donc o k'a kɛ cogo bɛɛ la dɔrɔn an bɛ se ka carte sɔrɔ cogo min na yanni voté yɛrɛ ka se jamana ɲɛmɔgɔ ye maa min suganti ka bila ni kalata sɛbɛn ni jɛnsɛli la k'a di marabolo bɛɛ lajɛlen ma n'o ye colonel Mamadu Suguna ye ɲɛfɔli kɛ Sikasukaw ye kɛnɛ in kɔnɔna la kalata sɛbɛn kura in yɛrɛ kan an ka nin carte d'identité kura in a t'i ko carte wɛrɛ ale de bɛna bila carte ɲinan nɔ la a bɛ bila carte d'identité min b'an bolo sisan Sikaso tirage fɔlɔ min kɛra an ye carte 40,000 ɲɔgɔnna sɔrɔ ni ko Sikaso n'a cercle bɛɛ de an ye carte 40,000 ɲɔgɔnna ni mun nana bi o ye tirage fɔlɔ de au fur et à mesure Sikaso bɛ bɔ an bɛ nana ye an jigi b'a kan Sikasokaw bɔra k'u ka renouvellement kɛ cogo min na u bɛ bɔ o cogo kelen na k'u ka carte ta parce que ni jamana ye carte dilan ni jamanadenw ma bɔ ka taa kan a bɛ ko a ye musaka kɛ fu la donc vraiment an bɛ insister o yɔrɔ kan mɔgɔw ka bɔ. Amza Jara n'ale ye Sikaso maire ka dankan 4nan ye y'a yira k'a fɔ ko nin ye sababu ɲumanba ye sabula ko nin kalata sɛbɛn nin dili bɛna to maaw bɛ bɔ ɲɔgɔn na. N'an y'a faamuya k'a fɔ ni nin carte ni a dira a bɛna se ka kɛ sababu ye cogo min na maaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na mais maaw ka fɛn min faamu k'a fɔ ko kalafili ɲini o bɛ kɛ région kalo tile 18 k'a fɔ ko nin carte in tɛ wajibiya ye o kɔnɔna na bari min na a bɛ maa caman hakili ko a bɛ ka kɛ o dɔrɔn de kama mais o tɛ a fɔra carte min bɔra bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma sɔrɔ jamana ɲɛmaw u y'a yira k'a fɔ ko a kun fɔlɔ o bɛna di fu falaki. Ni worobilajila baaraw tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ u kɔmandantiniw bɛ taa ɲɔgɔn ye u mana na bɛn min na kalata sɛbɛn ninnu di cogoya a n'a di yɔrɔ kan o bɛ lase jama ma wagati kunkurunin kɔnɔ Awa Bamba VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Sikaso. Halisa an bɛ to o juru kelen kan n'o ye référendum a n'a campagne n'o y'a kofɔli wagatiw ye ale bɛ sen na kabini juin kalo tile 2 tɛmɛnen ninnu na san 2023 waati la Mohamed Touré ale ye ɲininkali kɛ Isa Jawara la l'école karamɔgɔ don ka bɔ Katikaw fɛ yen nɔ ayiwa a ye u ka baro sen fɛ a ye a yira k'a fɔ ko ale bɛ fɛ ka laseli kɛ faamaw ma ko baara nin k'a bɛ kan ka latɛmɛ nɔgɔya kɔnɔna la a bɛ kan ka latɛmɛ a ɲuman na awa ko nka k'a bɛ fɛ ka wilikan de lase faamaw ma awa k'u ka dɔ fara u ka wulikajɔ kan yaasa mɔgɔw bɛ se ka référendum ko nin lakodɔn cogoya minnu na an ka u ka masala lamɛn. Jama ɲininkali kala ka n'a bɛ fɔ min ma ko référendum ni ɲininkali bɛ kɛ i b'a jaabi awɔ walima ayi la kɛra sunba in hukumu cadre la bon an ɲɛ bɛ min na a kunnafoni kɔni bɛ ka boli a bɛ ka jɛnsɛn kosɛbɛ jamana kɔnɔ parce que kɛra ekɔlisow la ne yɛrɛ kɛra sababu ye ka a cours kɛ ekɔlisow dɔ la donc a bɛ ka kɛ jamana cɛkɛda caman fɛ wa an y'a ye a campagne fana dayɛlɛlen don donc a taabolo kɔni ka ɲi parce que a bɛ ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna la an y'a ye ɲɔgɔn dɔgɔyama ninnu ta la a bɛ jamanadenw ka maturité dɔ fɔ k'a jira ka jamanadenw kɔlen don ni faamuyali ninnu na donc an bolo ko a taabolo ka ɲi halisa hali ni dɔ kan ka fara peut-être halisa a kunnafoni jitaw kan parce que
cogo di minnu bɛ cogo dɔw la u bɛ se ka lasɔrɔ dugutigiw bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli ye olu bɛɛ ka taa ɲɛfɔ u ka dugudenw fana ye bon a ko ni campagne kɔni filɛ ka don ɲɔgɔn na mais an bɛ ala deli ala ka an ɲuman bɔ a la. Famaw kɔni ka laɲini dɔnnen don barisabu b'a fɛ caman de ka bɔ k'a fɔ awɔ u sɔnna sariyasungu kuraba ni falili ma u y'a daminɛ a bɛ waatinin bɔ yanni yɛrɛfɔ ko yɛrɛ ka daminɛ n'o ye campagne yɛrɛ ye nka min kɛlen bɛ ka maa caman kɔnɔna fili o ye politikitɔn caman minnu tun y'u ban k'u sen don olu maa caman de bɛ ka bɔ bi k'a fɔ a ye wote ko anw sɔnna min ye fali politikitɔn minnu tun bannen don e b'o faamuya cogo jumɛn? Ewa jamana ɲɛmaaw u ka laɲini ye maa caman ka bɔ a bɛ fɔ min ma ko taux de participation o bɛ légitimité de di baara in ma kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ ko jama fanba y'a ka taa ye u ka laɲini ye awɔ ka di sabula assise kelen ka référendum ko laɲini constitution ko laɲini olu de y'a ko ta ka don ba la donc c'est logique olu ka taa o sira in fɛ. Maintenant il y a parti minnu ko fɔ nin ye bon olu ka fɔ ko bɛɛ ka tugu awɔ in kɔ k'a fɔ ko awɔ kun caman bɛ se ka o ɲɛfɔ a fɔlɔ juma ye o ye peut-être u b'a fɛ ka gɛrɛ minnu bɛ fanga la bi a bɛ fɔ min ma tubabukan na ko rapprochement a filanan ye min ye peut-être u ye a ye k'a fɔ n'u ko ayi awɔ mana tɛmɛ ka sɔrɔ olu ko ayi donc a bɛ ye k'a fɔ ko jama tɛ olu fana kun donc ne bolo yɛrɛ ɲiniboli fana de don. Kun sabanan bɛ se ka kɛ min ye ni olu bɛɛ jɛnna k'a fɔ ko awɔ ni awɔ gagnera a kan ka o la ni référendum tɛmɛna u ni jamana ɲɛmɔgɔw fana k'i kɔfilɛ olu ma fangako fanfɛla la donc ne y'a bila minɛn min kɔnɔ o de ye nin ye. Nka a ko kɛlen bɛ ka caman hami barisabu hali bi wulikajɔ kɔnɔna na caman sirannen don ko u bɛna kala fili k'a sɔrɔ u t'a kɔnɔna ko dɔn e k'o de yɔrɔ fanfɛla la mun de kɛra ayiwa kalata labɛn kulu ma n'o ye EJ u ka jɔyɔrɔ fanfɛla la o la i ni ce o la. Bon EJ ne bolo gɛlɛya dɔɔni bɛ EJ ko la mais an b'a bisigi k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw o bɛna gɛlɛya ninnu corriger joona joona pour que EJ yɛrɛ ka faamu mɔgɔw fɛ sabula laseli bɛ ka kɛ référendum min bɛna taa jama ɲininkali la nka kunnafoni caman tɛ ka kɛ EJ ko in kan comme an ye ayiwa halisa ka fɔ ɲɛna an bɛ an ka kunnafoni kɔnɔna na ka tɛmɛ n'a ye a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye président Asimi Goita ye n'ale ye Mali furancɛ fanga président ye ale ye bɔlɔlɔkalan yɔrɔba dɔ jɔli o birikiden fɔlɔw bila kunungo araba la ka o kurubon kari a yɔrɔ u b'a wele nanzarakan na k'a fɔ ko centre d'excellence de robotique ayiwa a kan ka jɔ Kati sira kɔrɔ de ayiwa fɛn min Lamisa Sangare n'ale ye Viva Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Kati ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Nin ye anw ye Abubakar Sidibe ka baarada la Kati yan mansimafɛn caman cɛla hali t'i tulokɔrɔ kuma mɛn a bɛ dɔ digi ka jigin ka dɔ layɛlɛ a yɛrɛ ɲɛ cɔrɔlen don cɛla a bɛ tuloma jɔ mankan bɔtaw fɛ ale kɛlen ka baarada kura in birigiden fɔlɔ dali kuma mɛn kunun a ko o kɛra jigiya kura ye ale bolo. O ye nin kuma yɛrɛ mɛn tulo la kɛrɛnkɛrɛnnen la kɔnɔ kɛ ne yɛrɛ fɛ Kati yan ɲɛɲinini ka di n ye cogo min na ani baara in kanu bɛna cogo min na n jigi dalen don a kan n bɛna ɲɛ sɔrɔ nin ko in na kosɛbɛ n jɔyɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ baarada in na. Umar Dumbuya ko nin ye o ɲɔgɔnna baara kɛbaga bɛɛ ka dugu de jɛlen ye tan. A bɛ i n'a fɔ an bɛ ka tile min kɔnɔ nin o de kun bɔtɔ ye ka d'a kan scientifique ɲɛnamaw b'an ka jamana kan yan mais u t'a dɔn b'u ka siyansiw baara cogo min na donc nin ye da de yɛlɛlen olu ye ka chance d'u ma an yɛrɛ ka se ka mansimafɛnw dilan an yɛrɛ ye. Moriba Sisoko ale tun bɛ robo ni dronin dilan kalanso in birigiden fɔlɔ dali kɛnɛ kan kunun ale ko dugu ɲɛtaga sira dɔ dayɛlɛlen filɛ. Denmisɛnninw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ hali ni talanw b'u la le fait que kalanso yɛrɛ ka ja o la a b'a to caman tɛ se ka i ka dɔnniya waleya k'a sababu kɛ gɛlɛya caman bɛ don a la kalanso sugu dayɛlɛlen an bara yan a bɛ kɛ sababu ye k'an ka jeune caya a bɛ kɛ sababu ye katikaw k'u intéressé nin domaine nin na. A ko kɛnɛ kan kalanden jolen dɔw ye komaɲagan kɛ n'u ka robo dilannen dɔw ye kunun Moriba Sisoko b'o la kali. Kɛnɛ kan yen nɔ denmisɛnnin minnu ni u taara compétition baw la Ghana ni Américain jamanaw kan olu nana u ye prestation min kɛ n'u ka machine ninnu ye o yɛrɛ bɛ denmisɛnninw yɛrɛ la attirer ka kɛ a fɛn kɛli kan. Je pense que nin kɔni ye chance de ye katikaw bolo ni ɲɔgɔn ma kɛ Mali yɛrɛ yɔrɔ si ye. Sirakɔrɔ Ɲare dugu min bɛ ko in jatigiya kɔrɔ
Bakari Ɲare ye yen dugutigi kankɔrɔsigi ye ale bɛ u ka nisɔndiya fɔ. A diyara anw ye k'a bɛn an ma. Sirakɔrɔ Ɲare dugu kɔrɔ don. Denmisɛnninw b'an bolo, diplôme b'u bolo mais u tɛ baara ɲɛnamaw la. Bon ni so na kɛ n'a baara na wuli waati waati an kila la u n'u janto denmisɛnninw na k'u ta k'u bila baara ninnu na. O ye fɔlɔ ye. Instant de ce genre o tɛ fɛn fitinin ye quoi. A bɛ kɛ cogo o cogo retombée bɛna se an ka dugu ma ɲɛtaa sira kan. Mɔgɔ caman bɛ fɛ ka ɲininkali min jaabi sɔrɔ sisan o de ye a kalandenw la tɔmɔcogo ye. Moriba Sisoko b'a hakilinanta fɔ o ko la. Denmisɛnnin minnu bɛna na tɔmɔ o bɛ se ka dépend centre ɲɛmaaw bɛ fɛsɛfɛsɛli kɛ critère min b'a to denmisɛnnin minnu n'u bɛ fɛ ka olu ka kɛ nin kalankɛyɔrɔ in kalankɛdenw ye ka se k'o lasama ka se u ma i yɛrɛ ka kalan kɛcogoya fɛ ani intéresselen don kalan sugu min na siyansi kalandenw de bɛ sɔn ka taa la ka caya a la meilleure. Kunu Asimi Goyita kɛrɛfɛ camancɛ fanga minisiri caman tun bɛ yen ni Kati mara ɲɛmɔgɔw ni sanfɛ kalanfa ɲininikɛlaw caman. Lamisa Sangare Kati, VOA Bambara. Ayiwa ka tɛmɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye Côte d'Ivoire jamanatigi kɔrɔ Laurent Gbagbo ale min n'a ma se ka cɛ bɔ y'a yamaruyali sɔrɔ ka kɛɲɛ ni jamanatigi ɲini kalata nataw ye ye a seereya alamisadon na k'a fɔ k'ale tɛna mɔgɔ si to yen nɔ ko k'a tɔgɔ lanɔgɔ awa a bɛ kan k'a ka sɛbɛn bila kiiriso la waati min na awa o waati kelen kɔnɔna na a ye a laɲini kɛ a ka mɔgɔw fɛ k'u ka bɔ ko ka voter kosɛbɛ a ka députéw a n'a ka mɔgɔ camanw ye ya a ye a fara kan k'a fɔ kunnafoni dibagaw ɲɛna k'a fɔ ko a ye a ka fɛn a ka kɔni lettre ni a ye laseli kɛ k'a fɔ ko a y'o bila u ka kalata labɛnni soba kɔnɔna na Abidjan. Nanzarala jamanaw olu ye laseli kɛ alamisa in na k'a fɔ ko u ye nafolo kunba min bɛ taa i jɔ $5,000,000 euro nafolo ɲɔgɔnna la a n'a minɛnw n'a sɔrɔdasi minɛnw n'a kɛlɛkɛminɛnw di Nigeria fanga ma ko yaasa ka u boloma dɛmɛ fɛn min ye État islamique au Sahara n'o ye dansagokɛla kuluba n'a a dagalen don farafina tilebiyan fanfɛla ninnu fɛ olu kɛlɛliw la u y'a yira k'a fɔ ko a $4,000,000 ani tɔrɔmɔɲɛ 7 ɲɔgɔnna euro wari la awa ko olu dira fɛn min ye nazarala tɔnjɛkuluba minnu bɛ baara kɛ bɛn labɛnniw na awa k'a tɔ dira Union européenne ale ka mɔgɔw fɛ yaasa ka se ka a don minɛnw na ka u dɛmɛ ni a ye. Maneniki sopunanga doilo domo adama sopunanga doilo uniki dagawara doilo yow kilila yalla jox boli ko nangoli VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa ka laseli k'aw ye k'a fɔ ko nin y'an donni an ka jɛmukan kunfilanan kɔnɔna la an bɛ malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba la studio 6nan aw tulo bɛ Kiyatu Tarawele de kumakan na nin waati in na ni minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na a bɛ se k'an sɔrɔ an ka radio siraw fɛ Bamakɔ awa fiɲɛ turukala 102 kan an bɛ sɔrɔ Tomiyakaw fɛ yen nɔ radio Paris 5 kan n'o bɛ taa fiɲɛ turukala 98.8 kan wa ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na bɔlɔlɔ siraw fɛ a b'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com an'an ka page kan Facebook, Instagram ani YouTube kan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye alamisadon na Riyad Magan jamana kan l'Amérique jamana ye dɛmɛ $190 ɲɔgɔnna 148 ɲɔgɔnna ani tɔrɔmɔɲɔ 7 laseliw kɛ ayiwa ko o bɛna labila ka Siri ani Iraki jamana ladilanni kama awa ni laseli ninnu kɛra ka fara ka tila tuguni ko u kan fara fɛn min ye Saudiya jamana ye olu ta kan ka wele bila faraja jamanaw ma u ka den minnu kun taara ka taa don dansagokɛlaw fɛ k'u tɔgɔw sɛbɛn u ka dansago kɛlɛ kɛ awa k'u ka u lasegin u ka jamanaw kɔnɔ Mariam Tarawele bɛ a ɲɛfɔ an ye. We're also working to keep pace with evolving threats, including ISIS's expanding efforts across sub-Saharan Africa and ISIS Khorasan.
Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken ye ni laseli nunu kɛ ka wele bila ko wulikajɔw ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka ka tigɛ. A ye wele bila ko wulikajɔw ni fɛɛrɛw ka ka ɲini joona ka jadijɛkulu kɛlɛ ko k'a sabu kɛ u ka dangarili la warali ye farafina gunkana jamanaw kan. A ye ni laseli kɛ u ka lajɛrɛ kɛnɛ ka lajɛrɛ min sigilen do sen kan walasa ka se ka fɛɛrɛw ɲini groupe État islamique olu kɛlɛli la. Arabi Saoudite u ka ministre min sigilen do jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna Faisal Ben Farhan ale min ye ni lajɛrɛ in kolagilana dɔ ye Blinken kɛrɛfɛ y'a kiri k'a fɔ ko jadijɛkulumaw ka nin taabolo nunu jɛnte kɛ ni a ye wa ko nafolotigiba jamanaw ani jamana minnu ka yiriwaliw sabatilen do maya ka sɔ ka jɛkulu maramafɛntigiw an'u masuruya-mɔgɔw minnu minɛlen do Siri ani Irak jamana kan labla a ko a jamana nunu aw ka ɲi k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la jadijɛkulumɔgɔw a mɔgɔ ba caman an'u kɛrɛfɛmɔgɔw caman de minɛlen do hali bi k'u bila kaso la ni lajɛrɛ min n'a bɛ ka kɛ Arabi Saoudite jamana faaba kɔnɔ sigira sen kan ni ministri 30 ani kɔ ye minnu yera kɛnɛ kan ka fara jamana 80 ani jamana 6 o maaw kan i n'a fɔ Togo o min farala ka kunu alamisa fo ka se Faransi jamana den dɔ ma min bɛ wele ko Catherine Colonna. Today, we're announcing a funding goal for the stabilization pledge drive of just over $601 million. A bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan lajɛrɛ in kɛnɛ kan ko u jigi b'a kan ka dollar wari miliyɔn 600 fara ɲɔgɔn kan min bɛna kɛ dɛmɛ ye walasa ka se ka dan sigi karo gɛlɛya kow la minnu kɛlen do ka fanga sɔrɔ bolongɔni turula kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel marabolo jamanaw kan ko hakilina kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna ta ka ɲɛsin olu ka gɛlɛyaw ma bi farafina gunkana jamana kan maa minnu bɛ fatu k'a mɔgɔ fanba tilancɛ bɛɛ lajɛlen ka fatulu ju bɛ bɔ jadijɛkulumaw ka dankarili la diɲɛ ɲɛfɛ nin kɛra Blinken ka laseli ye a y'a fara kan ka fɔ ko n'o ye jadijɛkuluma État islamique Grand Sahara ye k'olu minnu kɛlen do ka fanga sɔrɔ ni waati in na Mali jamana kɛɲɛka ka taa kɔrɔnfɛyan fan dɔw fɛ ko yɔrɔ ninnu lakodɔnnen do n'u sigiyɔrɔw ye ka taa Niger ani Burkina Faso jamana o fanfɛ yɔrɔw la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Kungo tasuma jeniba wulilen bɛ Kanadakaw fɛ yen nɔ a ko kɛlen bɛ kasaraba ye fo k'a kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman de labɔ u sigiyɔrɔ la o ma k'a bannen yɛrɛ a tasuma jeni sisi o de jiginna ka na bila Ameriki duguba caman kan awa an ka Modibo Dambele lamɛn ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a koɲa kan. A bɛ taa dugukolo kɛnɛ tari 3 fo ka taga se ani murumuru 8 ma ta wulila minnu na mun ka bon nin san 10 laban in kɔnɔ ni a bɛ siyɛn 15 bɔ mun ɲɔgɔnama ye Kanada jamana ka tasuma ani lakana minisiri ka kuma la a ko bi across the country as of today there are 414 wildfires burning. Tasuma 414 o de bɛ jenina jamana kɔnɔna la ni tasuma 239 olu kɔni olu sera ka kunbɛn o kɔfɛ a daminɛ bi la jate y'a yira k'a fɔ a bɛ mɔgɔ 20,000 ani mɔgɔ 183 bɔ minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la u ka sow kɔnɔna la n'u ka kabilaw la hali n'a sɔrɔ dɔ bɔra a fanga la Alberta, Nouvelle-Écosse ani Québec o yɔrɔ ninnu na mɔgɔw kɔni sera ka don u ka so mɔgɔ caman de bɛ yen minnu y'u sigiyɔrɔ bila wagati min na tasuma kɔni bɛ kan ka degu lase o sigida mɔgɔw ma an bɛ baara la ni nagakɔrɔ baarakɛla ɲɛmɔgɔw ye ani mairie mɔgɔw ani an dɛmɛbagaw jamana wɛrɛw la yaasa ka se ka dɛmɛ lase mɔgɔ minnu y'u sigiyɔrɔ bila an ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko a kɔlɔlɔ banbali o kɔni fɛnɛ sera jamana ka minɛn caman ma Québec yanfan ninnu na mun nana ni siraw datuguli ye togodala yɔrɔw la telefoni siraw ani kumatɛmɛ siraw olu fɛnɛ kuran tɛmɛ siraw olu caman tiɲɛna walima olu tigɛra tasuma sababu Canada jamana fanga ɲɛmɔgɔ ni o ye Justin Trudeau ye laseli kɛ all the families of firefighters, of first responders, of ko a kumana ni Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ye Joe Biden arabadon telefoni la yaasa ka foli lasa ma a ka kɔkɔrɔma doli la u ka wulikajɔ la ka nin tasuma in kɛlɛ Ameriki jamana ka sardasu tasuma fagala caman de sera Canada wa dɔw fana bɛ sira fɛ ka na a ka kuma la.
bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Ayiwa Ukraine kɛlɛ o tun ye Angleterre premier ministre ye Rishi Sunak ale ka hamina koba ye a ka nin tile fila taama in na Washington DC yan nɔ a nana ka na cikan n'o y'a ka jamana ka cikan ye laseli kɛ l'Amérique faamaw ma hakaja ayiwa a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko teriya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la u ka jamana ni l'Amérique jamana cɛ o mina ma jɛngɛ hakaja jamana caman tun u ka sɔrɔ ko gɛlɛya wagati la o bina la Angleterre kan wagati mina jamana caman tun ye poussé k'u bila kow la Mariam Traoré. Sunak a ka ni tile fila taama senfɛ fɔlɔ la k'i kunda finitigiw ka kaburudo kan ka taa yirifeere da ye yɔrɔ min bɛ wele nanzarakan na ko cimetière national d'Arlington ko n'o kun dɔ ye walasa ka se ka teriya sira minnu bɛ États-Unis jamana ni Royaume-Uni jamana cɛ k'o sinsin ni taama kun fɔlɔ min n'a kɛra ka na Amérique jamana faaba kɔnɔ yan kabiri a sigira fanga kunna octobre kalo waati nka a yirala k'a fɔ ko nin kɛra siɲɛ 4nan ye ani Amérique jamanatigi Biden ka se ka sigi kɛnɛ kelen kan minnu kɛra kalo damadɔ ko Ukraine jamana kɛlɛ kun minɛlen don ka bila Britanikiw ka ministri ɲɛma Rishi Sunak ale ka baaraw kɔnɔ min bɛ wele ko agenda ni tile fila taama min kɛra ka na Washington jamana kan k'a kun de ye ka na cikan lase min bɔra Grande-Bretagne jamana yɔrɔ Brexit kɔfɛ o min lakodɔnnen don i n'a fɔ Amérique dɛmɛbaga jamana dɔ diɲɛ ɲɛfɛ jamana min lakodɔnnen don ni dɔ farali ye a ka fanga sinsini kan États-Unis ka fara Royaume-Uni kan ni jamana fila lakodɔnnen don i n'a fɔ jamanaba fɔlɔ filaw minnu kɛlen don k'u kanbɔ ni kɛlɛkɛminɛn dili ye Ukraine jamana ma o de y'a to lajɛrɛ min bɛ ka kɛ nin ye a kumaw fanba bɛɛ lajɛlen sigilen don Ukraine jamana ka nin kɛlɛ in kan min ɲɔgɔnyew kɛra kunu alamisa Sunak ani Amérique jamanatigi Joe Biden ni ɲɔgɔn cɛ Amérique masayaso Maison Blanche la a koɲɛ kɛra sababu ye Ukraine woroduguyan fan fɛ u ka barajiba k'o tigɛ wa ko min ye gɛlɛya don baaraw taabolo kɔnɔ o kama Sunak ka ni taama in senfɛ y'a ŋaniya k'a fɔ k'a b'a fɛ kumaɲɔgɔnya jijalenw ka kɛ ko walasa ka se ka dɔ fara sɔrɔ yiriwali baaraw kan hakilina carilenw o hukum kɔnɔna la. Farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ Chaka Traoré bolo. Paris Jeux Olympiques san wɛrɛ b'a fɛ ni mɔgɔ ni naani labɛnni hukumu kɔnɔ Mali senatɔlɔntan fédération ɲɛmayaso ka sɛbɛn na muso senatɔlɔntanaw ka forobatɔn degeli karamɔgɔ ye welekan bila muso senatɔlɔntana mɔgɔ 26 ma k'u ka degeliw daminɛ ntɛnɛn nata juin kalo tile 12 san b'a fɛ ni mɔgɔ ni 3 Kajali Jawara tɔgɔ la senatɔlɔntanyɔrɔ la AS de Bamako dagayɔrɔ la Bamakɔ. Mali muso senatɔlɔntanaw ni Burkina Faso muso senatɔlɔntanaw de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a ɲɛbila ɲɔgɔndan kun fɔlɔ la a ɲɔgɔndan tagani ka segi bɛ 10 k'a daminɛ juillet kalo nata tile 10 ka taa bila a tile 18 san b'a fɛ ni mɔgɔ ni 3 in na. Jamana ninnu fila la Seba ni Zambi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛbila ɲɔgɔndan kun filanan na. Zambi ka fara jamana 6 wɛrɛw kan olu sen tɛna ye ɲɛbila ɲɔgɔndan kun fɔlɔ la ka da kan kafu farafinɛgun senatɔlɔntan ɲɛmayaso y'a yira k'u ka senkola bonyana kosɛbɛ kari musolakaw ta tɛmɛnen kɛnɛ kan o jamanaw Zambi, Tunisie, Maroc, Cameroun, Nigeria, Botswana ani Afrique du Sud. Jeux Olympiques Paris san wɛrɛ b'a fɛ ni mɔgɔ ni 4 farafinna jamana 25 de bɛna u ni yɔrɔ ta a ɲɛbila ɲɔgɔndanw na muso senatɔlɔntan kunda o jamana 25 la minnu mana jɔyɔrɔ 2 fɔlɔ sɔrɔ olu de bɛ farafinna jɔyɔrɔ fa muso senatɔlɔntan kunda a kɛnɛ kan min bɛ daminɛ san wɛrɛ b'a fɛ ni 4 juillet kalo tile 25 ka kuncɛ uti kalo tile 10 VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Ni kunnafoni ninnu bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na jɛmukan labɛnna Cheikh Tiro fɛ a laseliw kɛra ye ne Kiyatu Traoré fɛ an bɛ laɲini kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka nɛgɛw n'a ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ ayiwa ni tiɲɛ Kiyatu Traoré kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. Kamera mulu kame malatun kame kajatu wele. Kamera dulu kame de balaka.